Hambalima bamananka meno maliko nani maliko kan wala nyimano fuli binye shaw kilingile na bela jele mafuyan fo siguro la ka fonyana ako bismillah ko biba mananga kuna funi soro lunke na kamim na wala ni chama kyawi maliku na funi yaw ani jien fan were kuna funi yawla bakruba kuna funi andunka kelempe dobi Mali Silame ton Haut Conseil islamique du Mali ton de ou bela jele farala nyonka kana selinchini sambe fuli di kwa ton nyema bama al Silame de meto ansaru nye joran fanan karamo a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka ben tarata marsika luklimwa aninanima résidence chérifienne na sebeni koroba mako sigida nan kon odi andu kanyi bakuruba kuna foni wara wulubina fara kuna foni kanila silinfe kala si awma ayo bismillah kawfu ka wolin mando aw muno sokolendo Cherif la TV jabarani na kasangani ni wati nye au ka bamananga kuna funi di wati sira ina fokomi anye au klola somi kaba Mali Silame ton Haut Conseil islamique du Mali attendu ou bela jelende farala nyonka nika na selinchini sambe fuli di ukaton nyema bama ni we al Silame de meto ansaru nye joroy amfana karamoko a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kaira la kafo kabirini Haut Conseil islamique du Mali asira kase bimani ashien foloi tonde unka kafunyonka ninka na sambe fuli lasi ukatonye mabama ni we karamo Haidara kaula dunia kafo abidon haklina min kadri konnana wodi alibi alawli kunye minye beni kilinyonya kerengere ni ala Silameya badenya na sinjia obiseka sinsi Haut Conseil islamique du Mali kono tugumina akera kabe tarata marsikalo klemuga aninanima karamo Haidara jabala la résidence Cherif la sebeni koro bamako sigida nani nan konnana Samaira Sanugu Buya Kulibali ani Fuseni Keita ulu bara seria Cherif la TV jabarani sotokola Fatoumata Yaya Kane alibina lakali Yande sebini ngoro Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara akadu bakerefe ya sebini ngoro kunitina ke Mali jamana Silame bela jelen farale nyonga ukanyemaya soni o Haut Conseil islamique du Mali selini chini hukumu konnana sambe fuli o hakilina de tale ni Mali jamana Silame bela jelen fe tabulo mabo tabulo la kana sambe bonya mena sigi Silame ka nyemaya so Haut Conseil islamique du Mali ma nyema koro anfa Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara nena ka chien gale ni mbara inga danyana maya ni Silamaw shun tigara sali jora o kumana ameta bo nyogonye abufo mako salima fo o salima fo kamini Haut Conseil islamique sigira 2002 kana bla 2026 la o ma dele ka ke anyara damani nyonche folo o kumana ina jamana bi chogo yamina fitne munu bi jamana kono nyon famu baliya munu bi jamana kono anya ye ka fo on yoru kan ka misaliya uye minu ka yira Silamaw la anga ka chogoji o kuma anya profiter salinjini ni foli la o kuma ango présenter anga président yere la folo no Cherif Ousmane Madani Haidara o kuma nyon zora wulaina ya kana anga foli sirala ka dugo ke anyere ka dugo ke Silamaw ye ka bewele kata bema kata yafama kada ka sungolo bana ka ba ala ya farama o kuma an fana kanga ya fa nyoma o kuma beka ya fama an fana ya fara bema Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka wulika jodugunte mala Mali jamana Silamew ka nyema ya so Haut Conseil islamique du Mali ma nyema Silamew ka do dakelen fe ka bo dakelen fe a hamina ko la bilibili doyeni na manya ka fo o zamzam yu ka shu ani kle wulika joyeni hakilina ko koroma doniye ni zambe foli hakilina anna me bo anga nyema la ka foli blala damate ni ya takalaje wati kerengere ndu mini abislame ya janyonya na badinya siraw sinsin ninga oti undu nywana Au Conseil islamique nina suntiga seri mo ikra ka gira san bakre an kamana an binan wolon fly ay nyon dara jam biula dayna ka for ko amena sama folike ka sama folike kanya shi anya ma bama ko asambe shitigala kenya tigala algala mo ko mandi ana bema asambe folike kanya shi o conseil mamuru bema ko au be sambe
ka daminɛ bureau ba la ka se district bureau ma ka se commune bureau ma ani région bɛɛ bureau ko aw bɛɛ sanbɛ sitigiya la kɛnɛyatigiya la ala ka laban ko ɲuman di an n'aw bɛɛ ma. nin waleya ni a bɛ hakiliw la kabi waati janko n'a sogo daɲɛnamayalen nin ye bi a kɛra tare ni nisɔndiya ye diinɛ ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen bolo minnu ye ɲɔgɔn falen kuma galama la u dama dogo sigi nafa ni a bonyaw la u y'a kanu kɛnɛ kelen ka k'a fɔ fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye a ka to senna abada ka da kan jamanajɔ tamasiyɛnw du. nin nisɔndiya Mali silamɛ bɛɛ bi yan e yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana silamɛya taanasi bɛɛ bi yan alimamibaw mɔgɔbaw diinɛ kuma tɛ taa maa minnu kɔ ni min tɛ o ka ciden bi yan ni min tɛ o dusukun bi yan ko an kana fara ɲɔgɔn kan k'an ka sanbɛ n'o ye salimafo ye ka jɛra Sherif Usmane Nadara la Mali silamɛw tɔgɔ la à travers le Haut Conseil islamique du Mali nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o de an fara ɲɔgɔn kan yan bi k'Ala deli Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala ka san caman d'an ma Ala ka n'a fagase Ala ka n'a barika Haut Conseil yɛrɛ Ala ka barika don a la a denw Ala ka cɛ bɛɛ ni kɛbɛn don a ni ɲɔgɔn cɛ Mali silamɛya Ala k'an don dɛgɛli fɛ k'a bɔ dɛgɛli fɛ parce que n'an bɛnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɛdɔn caman ni ko caman bɛ ɲɛsin silamɛya ma maaw b'u profiter silamɛw ka farafarali de la an y'o de fɔ ko nin y'o bannen kama silamɛw ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tendance ko ye tiɲɛ ye an bɛ ɲɔgɔn accepter o kan bɛɛ bɛ ka tendance kɔnɔ mais silamɛya dili k'o respecter silamɛya ka symbole silamɛya ka mukadasatu olu ka se ka bonya o tɛ se ka kɛ n'a ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn minɛ ni y'o de daminɛ ne ye o kuma. hakilina in fura kosɛbɛ ni k'a tare n'i y'a ta k'a lajɛ a ti dɔwɛrɛ foyi laɲini Seyid Sherif Usmane Madani Aidara ka su ni tile wuli ka jɔ saa kɔrɔ tile kɔrɔ dibira silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya ka se ka don ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye o wulikajɔ in tɔnɔ dɔ ye. INAFEM tɔgɔ la a n'a ka présidente n'o de ye Ba Kajatu tɔgɔ la ka fara Haut Conseil islamique ani groupement leader religieux o muso bɛɛ lajɛlen Mali silamɛ muso bɛɛ tɔgɔ la an nana ka na foli kɛ k'an ka ŋaniya yira kɛ an ka ɲɛmɔgɔ la n'o ye a Seyid Sherif Usmane Madani Haidara an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'a simaya Ala k'a mɛn jama ɲɛ san caman bɛ Ala bolo an ka na salimafo kɛ a la ani silamɛ bɛɛ lajɛlen silamɛ muso bɛɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ alhamdulillah ko n'i ko cɛba o cɛba i b'a sɔrɔ muso baara de b'a kɔfɛ donc an ba sanuma ninnu an b'u fo olu minnu jɔra an ba Khadijatu jɔyɔrɔ la u bɛ k'a dɛmɛ diinɛ yiriwali la ani diinɛ sankɔrɔtali la yarabi k'u ni cɛw yɛrɛ ye an minnu fɛn ye denw ye n'an bɛ k'an sen da u sendanaw la yarabi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an fanga se yarabi Ala k'an fanga se an ka jamana Ala ba k'a bɔ bolo la. a hamina nin na min ni a ye nin laɲini kabi san janko a sogo kɛlen ye nin ye kɛnɛkanko ye Seyid Sherif Usmane Madani Aidara Mali jamana silamɛw ka ɲɛmayaso Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma bonya in diyara ye kosɛbɛ Aidara kunu ani bi san 40 ni kɔ kumakan kelen wasa sɔrɔla bi donya in na a ka nisɔndiyaw jiralen kɔfɛ a ye ŋaniya ɲumanya duwawu kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ni hakilina min ni a taara Mali jamana silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ o waleɲuman dɔnna zamzamiyu fɛ ni ka sɔrɔla k'a ka laada latile ka da ka a sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan a ye basigi ni bɛn ni kelenya Mali jamana kɔnɔ a y'o ŋaniya ɲumanya duwawu kɛ o laada in latilenna fɛ a kɛlen k'a balima silamɛw ye nin kɛnɛ in duwawu bɛ minɛ siga foyi ti a la ka da kan dɔnnibaw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na jaabi wɛrɛ foyi t'o la fɔ bɛn ani kolosuma duwawudenw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani ka fitiri seliw kɛ ɲɔgɔn fɛ min ni o ye faraɲɔgɔngali kɛ ni jamana in diinɛ ɲɛmaw ye u jɔɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'u ka kelenya jira Ala la sinjiya ani kelenya kɔnɔna na Ala t'o duwawu bi abada o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana diinɛ ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bolo donna minɛn kelenw na dumuni siya caman labɛnw bɛ ka bɛn ni nin lajɛrɛ ye lajɛrɛ min ni a ka di an dabama yɛrɛ ye kosɛbɛ minfɛn sumalenw yiridenw o ma kɛ maa si negela ye kɛnɛ in kɔnɔ Ala ka nin n'a ɲɔgɔnnaw caya. Amin yarabi Ala k'o dugawu minɛ nka hali bi an bɛ to o kɛnɛ in kan ka nisɔndiya kanw lamɛn an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. An b'an ka ɲɛmɔgɔ fɔ an b'a waleɲuman dɔn a kan ka ne ɲumanya kan ani sira taama minnu n'a y'a kɛ majigi la Ala ko sira la k'a fɔ silamɛw ka bɛn an ka kɛ kelen ye ka diinɛ baara ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka hakilina i kɔtɔ ye a y'o kuma fɔ a y'a sira taama an tugura a kɔ k'an wele bi fana an kana du kɔnɔ ka sigi ɲɔgɔn kan ka sali fɔli kɛ ɲɔgɔn ye
o fana diyara n ye a bonyana an ma balimaw dɔw bɛ daruraw y'u sɔrɔ u ma se ka na amipi ɲɛmɔgɔ u taara Dramane Ɲare a balimakɛ ka jinaja la a kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen o de fatura vice président don Isaka taara yen de o ne bɛ yan amipi secrétaire général o n bɛ yan n bɛ se ka kuma fɔ ka foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw fana tɔgɔ la min ye communauté sunniti ye ani silamɛw bɛɛ lajɛlen o tuma an bɛ ɲɛmɔgɔ fɔ an bɛ jama nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ minnu ye baara in labɛn an b'u fɔ u kan ka ne ɲumanya kan an'u ka labɛn ko ɲuman an bɛ ala deli ni ɲɔgɔnnaw ala k'a taa ɲɛ. An bɛ ala de fo k'ala barikada ka karamɔgɔ yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ la i b'a dɔn a bɛ wagatinin bɔ a bɛ taa san dama la depuis karamɔgɔ yɛrɛ ma kɛ o conseil ɲɛmɔgɔ ye dɔ de la k'a fɔ ne ɲɛna ko karamɔgɔba dama dɔ bɛ Mali kɔnɔ n'olu farala ɲɔgɔn kan ko Mali bɛ bɛn ka kɛ kelen Mali bɛ kɛ fɛn bɛɛ ne ko n ko ye jɔn a y'u tɔgɔw fɔ n sera karamɔgɔ ma n taara karamɔgɔ yɛrɛ ɲininka o kuma na mais o don karamɔgɔ ko ne ma o karamɔgɔ kelen o kelen bɛ a don a si ni karamɔgɔ tɛ taabolo kelen na a don mais a ko k'o don a don a ko ne ma ko Sirifukɛ i filɛ ka karamɔgɔ fɛn o fɛn tɔgɔ fɔ nin tan nin bɛɛ kelen kelen na bɛ Mali jɔli fɛ ka tɛmɛ ne kan nka ni Mali ka bɛn ka kɛ kelen silamɛw ka bɛn ka kɛ kelen n'o bɛ bɛn ne Hayidara joli de ma ne jɛnen don n'a ye bon o don ne y'a dɔn k'a fɔ nin ka d'a ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan a yɛrɛ wulila ka se yɔrɔ dɔw la mɔgɔ si tɛ segin n'a ye ko karamɔgɔ bɛ wuli ka se bɛn ni kelenya kama ni ala sɔnna n'olu y'o dɔn karamɔgɔ ye ka na bi ka na bɔ karamɔgɔ ye an bɛ ala de fo o la an b'a ɲini ala fɛ ŋaniya min bɛ karamɔgɔ la n'o ye bɛn ni kelenya ye ala k'a sabati a ye minnu fana wulila ka na n'u nana ka na bɔ karamɔgɔ ye ala k'o ŋaniya in don silamɛ tɔ bɛɛ kɔnɔ Mali silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Vraiment an nisɔndiyalenba don ni Haut Conseil islamique ye u ye ɲɛda min yira jamana in na bi o kɛra ɲɛda belebeleba ye silamɛya ye ɲɛda kura sɔrɔ tuguni Haut Conseil islamique fɛ a n'a ɲɛmɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara n'o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an tun y'a fɔ da la mais pour que a ka se ka sabati ka kɛ tiɲɛ ye ka na fara ɲɔgɔn kan bi ka na président yɛrɛ ka so ka na san bɛɛ da kɛ a ye ko ala ka san wɛrɛ yira an na k'a yira maliyɛnw na k'a yira farafinna la k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko Mali silamɛya ye ɲɛda kura wɛrɛ sɔrɔ tuguni n'o ye bɛn ni kelenya ye ani ɲɛta ko bɛɛ k'a dɔn bi k'a fɔ ko bɛɛ banna diinɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kelenya de bɛ yen ɲɔgɔn dɔn de bɛ yen hinɛ de bɛ yen kanu de donna an ni ɲɔgɔn cɛ bi. Sanbɛ foli min bolodalen filɛ nin ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali tɔndenw fɛ ka ɲɛsin a ɲɛmaaba ma an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a nisɔndiyara a kunnawolola ni a ka tɔndenw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin u ma ka tila ka dugawu sama bɛɛ lajɛlen ma ani jamana bɛɛ ni basigi kama Samayira Sanogo ani Buya Kulibali ni Fuseni Keita a kɛra olu ka ɲininkali kalamana. N bɛ fɛ ka min fɔ kuma surunya na nisɔndiyara kojugu wallahi ala in seere ka minɛ an sigira hami dɔw bɛ ne na n bɛ k'a jira ala la mun ka sɔn parce que n b'a dɔn an bɛ kɛnɛ min ka nin yɔrɔ in na yan wallahi n'an dusukun ye an bɛ min fɔ ala ye silamɛw ka bɛn ni kelenya kɛnɛ k'a minɛnen don ka sɔrɔ wuruji tɛ min ye an bin shetane de sera an na n'o tɛ n'an y'an miiri dɔɔnin dɔrɔn an b'a ye anw de bɛ fani ba la anw de ye kelen ye mais adamaden kɛra cogo o cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ ɲɛni fɛ u ka hɛrɛ t'a la mais fɔ kodɔnnaw k'i kɔlɔsi o tiɲɛnikɛlaw de la n'u bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ ka datuguli kɛ u bɔ sira kan u kana se ka tiɲɛni kɛ olu ka hɛrɛ ti silamɛw ka bɛn na mais u bɛ misiri kɔnɔ ne ye nin fɔ aw ye siɲɛ caman mɔgɔw nana yan ni silamɛya tɔgɔ ye u bɛ fɛn fɔ diinɛ na i yɛrɛ man'i da k'i miiri i b'a dɔn nin tɛ ala kumakan ye ka silamɛya sabote ka fɛn caman k'a kɔnɔ mais ne y'a fɔ n ka président ɲɛna n'o ye kɔntaw ye n ko an ka taa ni hakili ye umalaw bɛ yen dɔw cilen don de u bɛ sara u ka baara yɛrɛ de ye nin ka kɛ fitinɛ ka wuli silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw kana se ka bɛn bon dɔw ka nafa bɛ bɛnbaliya de la anw minnu ko an bɛ ala fɛ n'an dalen b'a la an bɛ segin ala ma an k'an k'o de kunbɛn
k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ u ti ala fɛ dɛ mais u bɛ misiri kɔnɔ silamɛya tɔgɔ b'u la mais u ti fɛ silamɛw ka bɛn fo an ka olu jateminɛ kumana nin kɛnɛ in kan ne nisɔn ka di n bɛ segin a kan k'a fɔ i kɛra sunnamɔgɔ ye i kɛra sufiya ye i kɛra siya mɔgɔ ye i kɛra diinɛ bolofara ye Sɛri Usumani Madani Hayidara b'i jɔ k'a lase ko n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ n'a sɔrɔla fɛn min tɛmɛna ka kɔrɔ n'o ye min dekun u ka yafa ne ma ala yɛrɛ kama o k'a dɔ fana ala ye n seere a ɲɛ bɛ n dusukun na ne yafalen don silamɛ bɛɛ ma o kumana nin diinɛ in ala k'a dɛmɛ nin diinɛ in ala k'a kɔrɔta k'a yira bɛɛ la an bɛɛ ka nin ta an sɛbɛ la k'a kɛ seere ye lahara alakira ɲɛ kɔrɔ ko ne ye n seko kɛ nin ko in na bɛn sira kan wallahi ŋaniya ɲumantigi kelen n'i bɛ ala fɛ i bɛ se ŋaniya jugutigi miliyari la kira kelen de nana ni silamɛya ye mais ala y'a dɛmɛ fɔ anw fila la ya bi ŋaniya de don in tansurullaha yansurukum n'a ko a bɛ ala dɛmɛ ala b'a dɛmɛ wa yusabbitu aqdamakum ala ka san caman yira an na an ka jamana an y'a kalifa ala ma ala ka mali kɔlɔsi ala ka malidenw kɔlɔsi ala ka farafinna kɔlɔsi ala ka hɛrɛ don jamana bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don jamana bɛɛ kɔnɔ silamɛw ala k'u dɛmɛ ni maa min ko a b'an sekɔrɔla cɛ ala k'o dɛsɛ ala k'o dɛsɛ ni hakilila bɔra mɔgɔ minnu na an ka foli b'u ye u sara bɛ ala de bolo. Ayiwa kunnafoni na sira wɛrɛ fɛ don min taara k'u kɛrɛnkɛrɛn siraba kana ɲɔgɔn bonya ani a ko to ɲɔgɔn tala kan ni o journée de la courtoisie sur la route ye o ta ko 16 o ɲɛnamayari kɛnɛ bolo dara agence nationale de la sécurité routière fɛ ni o ye ANASER ye o ye cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ min ka cɛw bɛ ɲɛsin sirabankanaw olu kunkanko ko ɲɛnabɔli ma a kɛra ka bɛn tarata marisi kalo tile 24 de ma kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama kun talen don k'a kalifa Mali jamana minisiri la minisiri min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin bolimafɛnko ni sirabako kunkanko ma an ka jamana kɔnɔ Mamadu Ben Sherifu Sumano ni a ka jatala Dramani Male olu tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Minisiriso mun ɲɛsinen don bolimafɛnw ka taa ni ka segin a n'an ka sirabakow kunkanko ɲɛnabɔli ma a ka bolofara mun bɛ yen ni o bɛ wele ANASER n'o ɲɛsinen don siraba lakanako kunkanko ɲɛnabɔli ma o ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn ko nɔgɔya ɲɔgɔnma ma circulation na n'u ko a ma walikan na courtoisie o ta ko 16 la okumu kɔnɔna la u ye danaya ta k'a da an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw ani laadalatigiw ma k'a sababu kɛ olu kumakan bɛ se yɔrɔ caman. Effectivement nin y'a san 16 ye an bɛ journée de courtoisie kɛ Mali kɔnɔ ɲinan ta an y'a kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin an ka laadalatigiw ma parce que an ka jateminɛ ye mun ye anw bɛ ka baara caman kɛ an bɛ formation kɛ an bɛ sensibilisation kɛ an ni policiers ni gendarmes an bɛ bɔ siraw fana kan ka mɔgɔw kɔlɔsi ne minnu tɛ ka boli ka ɲɛ an b'olu sanctionner mais ɲinan ta yira la k'a fɔ ko franchement n'an taara laadalatigiw fɛ olu minnu ye dugutigiw ye olu minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu minnu ye an ka jeliw ye an ka ɲamakalaw olu bɛ se ka dɛmɛba kɛ pour que mɔgɔw ka se k'u jogo dilan circulation routière la o de la ɲinan an ye ɲinan thème k'o ɲɛsin u ma an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada in na ni formation ye parce que formation kun ye mun ye ka se ka siraba ka kasara a kɔlɔlɔw a n'a conséquences k'o yir'u la fɔlɔ a filanan fana ye mun ye ka se ka messages d'u ma u ka se ka messages minnu fɔ u ka kutubaw la o ye messages minnu fɔ églises la. Bon ala y'a kɛ ANASER mɔgɔw ni transport ministériso farala ɲɔgɔn kan u ye baara min kɛ nin ye vraiment an ye fɛn min faamuya kɔnɔ bi ko belebele ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo donc n'an wulila o kɛnɛ kan ka fɔ ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo kuma b'an bolo banni yɔrɔw la mɔgɔw bɛ yen n'u dusu kasilen don kumaw bɛ kumaw la n'an y'a fɔ dɔw dusu bɛ da tɔɔrɔ b'u kan bon a b'an bolo denguli yɔrɔw la a b'an bolo kɔɲɔyɔrɔw la a b'an bolo yɔrɔ caman na jamajɛyɔrɔ caman bɛ yen ni mɔgɔw fara ɲɔgɔn b'a fɔ ko ɲamakala dɔ bɛ yen wa bon ɲamakalaw de bɛ wuli ka kuma bon n'i ma kuma jugu fɔ jama la n'i taara a fɔ anw ye fɛn dɔ ye don o
fɛn dɔ fɔra an ye don o an ye baara dɔ kɛ vraiment an bɛ fɛ k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ accident cayalen don bon accident in fanba bɛɛ ye denmisɛnnin namɔgɔw ye bon an b'a ɲini dutigiw fɛ aw minnu bɛ bolimafɛn san ka d'a denw ma aw b'a ɲini dutigiw fɛ aw minnu bɛ duw kɔnɔ a ye kumanadenw ye. Minisiri mun ɲɛsinnen don sirabako kunkanko ɲɛnabɔli ma ani bolimafɛnw ka taa ni ka segin a kelen ka kuma ta a y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma siraba ka nafabaw de b'a la k'a sababu kɛ bolimafɛn bolila ni a dimina dɔrɔn ɲuman to kɔfɛ courtoisie dun ni o bɛ siraba kan o b'a to bolimafɛn bolilaw tɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ siraba kan o fana bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na. A ka kumaw kɔnɔna la a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ani laadalatigiw ma dɔnta kawuruya mun kɛlen filɛ o kun siraba sariyaw okumu kɔnɔna la ni courtoisie yɛrɛ kɛcogo ɲuman okumu kɔnɔna la o cika in na se u tagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Donc n y'a fɔ cogo min na an ka jamana la sirabaga kasara a ko ti dogo la a ko dan bɛ kɛnɛ k'a kɛra panparanbaw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la donc ɲinanta o ni san dama tama kɛ kelen an y'a fɔ nin y'a tako tan wɔɔrɔnan ye an ye hakili jagabɔ kɛ cakɛda min b'an fɛ min ɲɛsinnen don sirabaga kasara kɔni ma o y'i miiri a n'a jɛɲɔgɔnw u y'u hakiliw di ɲɔgɔn ma u ko sisan an ye dɔ kɛ parce que sirabaga kasara ko in na an ye ngɔni kɛ ka ngɔni bala kɛ ka sama kɛ ka sama danse kɛ k'a bugu kɛ k'a bugu tigɛ kɛ halisa a ma ban donc an ko sisan jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye misaliya d'an ma ka mara sigi so n'an ko courtoisie mɔgɔw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔw ka ko to ɲɔgɔn da la siraba kan segu ka ko ten ko maa bɛ muɲu yanni mago ɲɛ waati cɛ mais maa tɛ muɲu yanni sa waati cɛ donc u ka a jateminɛ siraba kan ye waati ni kunkurunin an ye jate minnu minɛ siraba kan ni mɔgɔ bɛ sira kan dɔw bɛ pɛrɛn ɲɔgɔn na fo dɔw bɛ ciw tigɛ ɲɔgɔn ye k'u bolo kɛ tan dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kan fɔ ne wa n b'i sɔrɔ i jɔ ɲɛ ne e ye cɛ ye e ka jigin an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ fɔ a la dɔw bɛ yen nɔ f'olu bɛ dan tɛmɛ f'olu bɛ na k'u bɛ u ka bolimafɛnw boli ka taa dɔw kun sira kan an y'a jateminɛ dɔw bɛ yen olu fana mankan mobili mankan ou bien bolimafɛn sen fila ninnu olu b'o mankan kɛ kuwa. An b'a ladɔnniya k'a fɔ journée de la courtoisie n'o ye ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma circulation na o tako 16nan baaraw kuncɛra ni Mali code de la route kura dili ye an ka diinɛ ɲɛmaaw ani an ka laadalatigiw ma. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ AJPM ni o ye association de jeunes premiers du Mali ye jɛkulu do minnu ka baara do waleɲumandɔn ani jɔnjɔndiw ma u ye jɔnjɔndi kɛnɛ sigi sen kan Keɲeba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nɛma dugu kɔnɔna na k'u kɛ bonyamasegin ye ka taa Abdul Karim Tarawele ma sɛnɛko ɲɛdɔnna ŋanaba do Keɲeba n'a lamini kɔnɔna na a jɔnjɔndi kɛra ka bɛn ni tarata marisi kalo tile 22 ye Keɲebakaw fɛ yen nɔ Nɛma dugu la Penda Kone ani Nuhum Kone Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la olu de kun y'an ka taamadenw ye. Abdul Karim Traoré o min ye sɛnɛkɛlaba ye Keɲeba cercle kɔnɔ Nɛma dugu kɔnɔ a jansara ka don kɛnɛ kɔnɔ ni tɛgɛrɛfɔ ni nisɔndiya ni munyamunya baden ye o min b'a ka cɛsiri ko fɔ Keɲeba dugu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ maa caman ye sereliyakanw kɛ ni kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ ko Abdul Karim Traoré o min ye sɛnɛ ɲɛnɛmaya ni ka sɛnɛ kɛ koba ye Keɲeba dugukolo kan a ka jɛnatigɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa ka se ka Keɲeba dugu bɛɛ lajɛlen yiriwa n'a ka sɛnɛkɛfɛnw ye serelikan baden kɛnɛ ni kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ ko Abdul Karim Traoré o ye sɛnɛ la yiriwa ni k'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ka jamana kɔnɔ ani an ka jamana taaɲɛ la. Ok nisɔndiya min bɛ ne la o ye Karimu bɛna dusu don bɛɛ kɔnɔ ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ quoi parce que ni mɔgɔ sɔrɔla sigida la mɔgɔ min bɛ ka nin relation ba in kɛ mɔgɔw ye a bɛ dusu don hali kɛrɛfɛ mɔgɔw la ka nin baara in ɲɔgɔnna caman kɛ quoi a kɛra u nana fɛnba de d'anw ma normalement anw kan ka fɛn kɛ u kana nimisa a dili la quoi walasa ka se k'a ka baarakɛtaw da ɲɛnɛmaya kɛnɛ kan tɛmɛna ni ja dɔw filɛli ye o min b'a yira k'a fɔ ko Abdul Karim Traoré ma tulonkɛ kɛ a ka sɛnɛ a n'a ka baganmara la Keɲeba dugu kɔnɔ o ja minnu filɛli bɛ a ka baara kɛtaw yira ni ka ka baara kɛtaw bonyaw yira i ka dɔn k'a fɔ ni kɛnɛ in ma kɛ Abdul Karim Traoré ka sɛnɛ sereyalikan gansan ye o ye sɛnɛ ɲɛci ni sɛnɛ nafaw caman yira ni ka tila k'a yira k'a fɔ ko a bɛ dɛmɛ don jamana ka taaɲɛ na ani jamana ka warisɔrɔ siraw la
Ayiwa nisɔndiya min bɛ ne bolo ka se AJPM mɔgɔw ma ne tɛ se k'a fɔ ka s'a danna nin kɛra ne bolo nimisi wasa ni kunkɔrɔta min ye n bolo sigi kɔnɔna na dansi t'a la n bolo. Ni kɛnɛ in tɔw kɔni ɲɛnɛmaya la n'an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw ye ni ka sɔrɔ ka sira bila an ka président de jeune premier du Mali ye o min bɛna tɛmɛ ni trophée ni médailles dili ye i ka dɔn k'a fɔ a ye sɛnɛkɛla ba in muso 4 kelen-kelen bɛɛ lajɛlen jansa n'u ka médailles ye ni ka sɔrɔ ka na kun cɛ cakɛla ba in yɛrɛ la ni o décoré ni a ka trophée n'a ka médailles ye. Bamananw ko bamanankan na tun ka fa tɛ du kɔnɔ gɛlɛya bɛ o du kɔnɔ n'i ko sɛnɛkɛlaw i ko Mali ka bɔ nɔgɔ la Mali ka yiriwa faso ka yiriwa El Hadji Abdul Karim Traoré a ma foyi bila sɛnɛ ɲɛ a ma sɔn école ma a ma sɔn kalan ma a sɔnna fɛn min ma o ye sɛnɛ ye ko dugukolo tɛ mɔgɔ janfa n'i nana nin ka sɛnɛkɛyɔrɔ la i bɛ chipom sɔrɔ i bɛ gɔyɔ sɔrɔ i bɛ tomati sɔrɔ i bɛ papaye sɔrɔ i bɛ nemuru sɔrɔ a bɛ di jɔn ma dugudenw n'o ye maliyɛnw ye donc o hukumu kɔnɔla la ni n kan ka dɛmɛ ni mago bɛ dɛmɛ de la n b'a ɲini Mali autorités fɛ bɛɛ ka bɔ ka na El Hadji Abdul Karim Traoré ka foro lajɛ Nɛma Kɛɲɛba n'i nana a ka foro lajɛ i b'a dɔn ko baarakɛla don a ma da sɛnɛ ma bagan mara a b'o kɛ a bɛ misiw b'a bolo a b'u mara sagaw b'a bolo tɔngɔnɔw b'a bolo pigeons b'a bolo donc a bɛ élevage fana kɛ a ma dɔn o ma a tilara ka kɛ commerçant ye a bɛ sɛnɛfɛn minnu sɛnɛ a b'o olu feere Bamako bɛ dɔ sɔrɔ a la Kɛɲɛba bɛ dɔ sɔrɔ a la Jijan bɛ dɔ sɔrɔ a la Nɛma bɛ dɔ sɔrɔ a la Kunda bɛ dɔ sɔrɔ a la an b'a ɲini Mali autorités fɛ u k'u hakili to El Hadji Abdul Karim Traoré la a bɛ ka sɛnɛ kɛ tiɲɛ kan a bɛ ka sɛnɛ kɛ jɛlenya kan a ka papier bɛɛ ka ɲi a ka dugukolo bɛɛ papier b'a bolo a bɛ ka sɛnɛ kɛ a yɛrɛ wɔsi de la. Ni kɛnɛ ye ɲɛnɛmayali AJPM maaw fɛ a bɛ kɛ sababu ye ni ka maa cɛsirilenw jansa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ cɛsiri di sɛnɛkɛla tɔw ma walasa ka se ka u cɛsiri u ka sɛnɛw fɛ ni ka dɔn k'a fɔ ko sɛnɛ tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ko an ka jamana sinsin bere dɔ de don n'a bɛ tali kɛ jamana ka taaɲɛ ani Kɛɲɛba dugu kɔnɔna yɛrɛ ka taaɲɛ la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ale bɛna lase an ma. Amerika jamana kɛlɛkɛ kurunba min wari ka ca ka tɛmɛ kɛlɛkɛ kuru bɛɛ lajɛlen kan ni u k'a ma ko porte-avions USS Gerald Ford a bilama bɔra kɛlɛ kɔnɔ Iran yanfan fɛ ka sabu kɛ Amerika jamana surasiya ɲɛmayaso ka fɔ la tasuma manani ye kɛlɛkɛ kurunba in kɔnɔ nka bibi in na Amerika jamana surasiya ɲɛmayaso bɛ ka na ni kanguraw ye kɛlɛkɛ kurunba in kun kan k'a fɔ ko tiɲɛ don ko tasuma manana kɛlɛkɛ kurunba in kɔnɔ ko nka ko gwɛlɛya wɛrɛw fɛnɛ bɛ kɛlɛkɛ kurunba in na minnu kan ka furakɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ kɛlɛkɛ kurunba in Amerikikaw bolo ni u k'a ma ko USS Gerald Ford dollar wari miliyari 17 ani miliyɔn 200 de donna a dilali da fɛ nka Amerika jamana surasiya ɲɛmayaso Pentagon nana jɔ ngwalajɔ a la k'a fɔ kɛlɛkɛ kurun tiɲɛtiɲɛni yɛrɛ la danganiya foyi tɛ u bolo k'a fɔ a bɛ se ka don kɛlɛ lɔ ni nka ɲuman bɔ jigi min d'a ma k'a fɔ k'a bɛ se k'o jigi fɛnɛ fa kɛlɛ lɔ ko ka sabu kɛ kabini kɛlɛkɛ kurunba in zana Ameriki jamana fɛ dollar wari miliyari 13 ni miliyɔn 200 a ma deli ka taa kɛlɛ darɔ fɔlɔ min bɛ se ka to a ɲaci ka dɔ kɛlɛ lɔ Ameriki jamana surasiya ɲɛmayaso Pentagon y'a jira k'a fɔ kɛlɛkɛ kurunba porte-avions USS Gerald Ford u sigalen don a fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna pankurun jigiyɔrɔ ni pankurun wuliyɔrɔ min bɛ kɛlɛkɛ kurunba in kɔnɔ k'a fɔ ko maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min b'a danganiya u bolo ko kɛlɛkɛ pankurun bɛ se ka jigi a ka laban ka wuli a ka u kɛcogo la k'o danganiya tɛ kelen filanan yala kɛlɛ bilennen yɛrɛ i n'a fɔ Amerika jamana ni Iran cɛ bɛ cogo min bi a bɛ se ka don kɛlɛ bilennen nɔ k'a ɲuman bɔ wa o danganiya tɛ u bolo sabanan kɛlɛkɛ kurunba in yɛrɛ bɛ maramafɛn minnu dun k'a daminɛ marifa la ka taa se kisɛw ma dugujukɔrɔsow minnu bɛ a la ni olu ye maramafɛnw mara yɔrɔ ye ani sanfɛ sow danganiya tɛ Amerika jamana surasiya ɲɛmayaso bolo k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen labɛn dafan bɛ ka se ka baara in kɛ ka se a da la a b'a ta kɛlɛkɛ kurunba in a lala Amerika jamana maramafɛn dilayɔrɔ fɛ ni k'a bila Amerika jamana ɲɛmayaso ka bolo ka lakana nasira fɛ dollar wari miliyari 17 ani miliyɔn 200 de wa bilale Amerika jamana ɲɛmayaso ka bolo ka surasiw ka bolo ka o ni ɲinanjɛ san 9 don
Gauna tabe danganiya tɛ Ameriki jamana surasiya ɲɛmaya so bolo min b'a jira ko a bɛ se ka don kɛlɛ lɔ ni k'a ɲuman bɔ. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ameriki jamana kunnafoni di sira dɔ de la min bɛ wele ko Bloomberg. A ko marisi kalo tile 12 tɛmɛnen Ameriki jamana jika ngɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba yɛrɛ de bɔra k'a jira k'a fɔ tasuma balala ka mana Ameriki jamana kɛlɛkɛ kurunba in na ni o ye porte avion USS Gerald Ford ye. Nka tile damadɔ o kɔfɛ Iran jamana surasiya ɲɛmaaya so n'o ye Khatamalanibiya ye o babu sentigi bɔra k'a jira ko kalo ko Ameriki jamana surasiw minnu kun bɛ kɛlɛkɛ kurunba in kɔnɔ olu yɛrɛ de jatigɛ kojugu de y'a dabɔ a kama ka tasuma mana kɛlɛkɛ kurunba in nɔ jango u bɛ se ka bali ka don kɛlɛ la cogo min. A ma ladɔnniya k'a fɔ nin kɛlɛkɛ kurunba in bilara Ameriki jamana ka bolo ka kɛlɛkɛminan dilalaw fɛ Ameriki san 2017 mai kalo di nafolo min donna a dilali dafɛ dolari wari miliyari 12 ani miliyɔn 200. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump n'an bi yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ de ka yandale kɔnɔ n'o ye Iran gɛlɛ in ye. Wa ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo k'a bi yɛrɛ bɔ kɛlɛ in nɔ a si tɛ fɛɛrɛ ɲuman ye a mɔ. CNN kunnafoni diso ka fɔ la Ameriki jamana kɔnɔ. A ko bi se bɛ Iran jamana ye ka sabu kɛ Iran jamana kɛmɛ k'i ɲɛsin fa min mɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de minɛ bɛ a ka dɛgi kanda mɔ Iran jamana fɛ. Taji doni nguru ndɛmɛnzera Detroit Dormoz ko a ye bolo fɛ. A ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛɛrɛw minnu bɛ se ka ye a bolo nin ko in nɔ bi fɛɛrɛ damadɔw don nka o fɛɛrɛ fɛnɛ si tɛ se ka kɛ ɲuman ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump mɔ. Fɛɛrɛ fɔlɔ a ye bundeli min daminɛ ani Iran jamana cɛ ka dɔ fara bundeli kan. CNN kunnafoni di so ko n'o fɛnɛ kɛra Detroit Dormoz ko a ji bolo la tɛmɛni tɔ bɛ gwɛlɛya bawo Iran jamana fɛnɛ na mugu fili fa bɛɛ lajɛlen la. Filanan n'a ma se k'o kɛ dugumakɛlɛcɛw a da bɛ o min nɔ k'olu bila k'a fɔ ko olu ka don Iran jamana fanga nɔfɛ. CNN kunnafoni di so Ameriki ko ni Donald Trump y'o fɛnɛ kɛ k'o fɛnɛ kɔlɔlɔ ndan dɛ a mɔ ka sabu kɛ politiki bina k'u ka Ameriki a bɛ gwɛlɛya sɔrɔ. Jamanadenw ma na to k'u sigi jabaranin na k'a mɛn ko u den dɔ sara Iran jamana kɛlɛ lɔ olu na jigin Donald Trump la. U ko kalata min ma ko min manda n'o ye novembre kalo ye wasadensigi kalata Donald Trump mago bɛ wasaden fanba la wasabulon filaw kɔnɔ. Ni jamanadenw dɔrɔla a kɔrɔ k'a bɛ ka taa ni u denw ye u fa yɔrɔ la u ti kalata a ka fanga ɲini dɔ ye. A ka fanga sinaw de bɛna caya wasabulon kɔnɔ ka baara gwɛlɛya a bolo. Donald Trump ti sɔn cogo si la k'a fɔ k'a bɛ dugumakɛlɛcɛw bila ka don Iran jamana kɔnɔ. Ko ni Donald Trump nana jɔ bi ko ale ye sebaaya ta kɛlɛ in nɔ ni ka kɛlɛ in jɔ. Iran jamana dafɛ jamanaw minnu bɛ yen ni o ye Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamanaw ye arabu jamanaw o ye u ye k'u to u dun wara Iran jamana bolo ni Iran jamana jɔra a ka se bolili la olu fɛnɛ kan. A ko wa ni kɛlɛ kun jara nin cogo in na fana Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ k'a sɔrɔ a y'a don k'a kɛ min ye k'o ma ɲɛnabɔ ni o ye mugujugu dilan ye. Ni mugujugu kɛra ye fɛn ye Iran jamana bolo ko dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira Iranium min ba yɛlɛma ne bɛ kɛ mugujugu ye. Ni Iran jamana jɔra o ba yɛlɛmali kan ka mugujugu dilan a yɛrɛ ye foyi tɛna se k'o bali bilen. CNN kunnafoni di so ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye jamana ɲɛmaaw bɛ deli ka gwɛlɛyaw sɔrɔ u ka fanga kɔnɔ ko nka ni kuma jara u da u b'a fɔ ko u ma deli ka nin ɲɔgɔn na gwɛlɛya ye jamana ɲɛmaa dɔ kan gwɛlɛya min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka gwɛlɛya kolokololen ye. O fɛnɛ dafɛ CNN kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ sababu ɲuman dɔw bɛ ka ɲini ka kuma ɲɔgɔnya don Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ. Teri jamanaw minnu bɛ yen olu bɛ ka lajɛ ka kuma fanw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to taa bi kɛ sigi ka fɔ ye. CNN kunnafoni di so ko fɔ a ka sidɔn fɔlɔ k'a fɔ Iran jamana ma sigi ka fɔ ɲini Ameriki jamana fɛ. Ameriki jamana de bɛ ka ɲini sigi ka fɔ ka kɛ wa bɛ ka tɛmɛ ni jamanaw de ye a yɛrɛ bolo jamanaw minnu bɛ se ka kɛ kuma fɛn ye Iran jamana fɛ a ka sɔn sigi ka fɔ mɔ. Ko Iran jamana maa ɲɛmaaw bɛ ka lamɛnni kɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn min bɛna f'u ye jamana ka bɔ bɛ o rɔ. Bawo Iran jamana ka laɲini ye fɛn min ye Iran jamana b'o de dangɛnɛmaya cogo ɲini. CNN kunnafoni di so ko Iran jamana kɛnɛ kɛ ka sarati ka di Donald Trump ka jamana cilenw mɔ a mɔ k'a fɔ mugujugu dilan a tɛn'o kɛ kunungo a bɛ k'o de fɔ wa bi a bɛ segin o kelen kan nka ko min ye Iranium dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira a bayɛlɛmani
ka kurango mago udla ala jamana to be ka bayele ma cogo min ku ka kurango mago udla na ye ko mati se ka Iran jamana fene bali abayele manina ka kurango mago ko ni nyana bo na ye wanyangi yo nyangi nyeshinde du Iran jamana mo ni nyina nyo sam minani ye anyangi bela jele ka wuli ka bo Iran jamana ka ko Iran jamana jombe o joro diro Iran ni Amerika che kele kololo abi songa nazara la jamana cha manzoro wa Amerika jamana ere lababi lasuro kololo inve kuna fani diso ka fola mimi wele ko Wall Street Journal ako fengele mimi se ka bali kololo inga wuli Amerika jamana deuna foni sigi ka fo kera teli ya fenye Amerika jamana ni Iran je ka mangajo ako nante ko bi tajibe ka gole ya Amerika jamana kono kayo mine ka bo taji ko jati mine ba bado de yoro Norvège jamana dendo ko Elja Andre Martinsen fengele mi mese kana ni taji no yali ye jinya kono foni de droit dormuzo kwa jibulu kera labla fenye teliyala ko nga halo yerela yani Irani Amerika che kele nga damine taji songo kume hakemina kwati se kana o hakela fiu o temene ko mino mi taji sa taji bola ubulu ningu kundani aye jinya jwa fiuka olu fene ba nyini taji bo jamana ufe arabula okunye chama mbo taji bola ka sabuke ni taji bota no dogoyara jua fiawla wari beke taji la oye benganye taji bo jamana uyere damani nyonje ko taji bo ba mi ngunjo ngume ufe fuku hakilina inde boye ka taji sebe koro bodi utemene ko Amerika jamana ka nyangi bo irisila jamana taji ni Iran jamana tajika ko ni ndoro ne bisega ke taji no ya sababu ye jinya kono do na tawla nga Amerika jamana era kono Amerika jamana de uni taji gwele ya abeki sami no bi uno che kabini san 2020 Iran jamana surasiya nyama ya so no ye quartier general central la khatamalan bi yayi ababu sendi ya jira ka fo Amerika jamana nyama Donald Trump akangi jo akadesela yana ka fo kabe ka benyini ani Iran jamana che akafo ka desera kunga ka donga fo Iran jamana tan itekeno bla benga nzebena ani jamana che jamana minda ye ka bi wali jamana ukai akoko sai na Donald Trump ka puma labam Amerika jamana kono ka be fe mingira o ye desey ko Amerika jamana kumbe ka kamele ya kaminu vo kele damine kwa bilaman na mejo dese deka kunga kwa dese me ka dese inde bo ada ko Amerika jamana nyama Donald Trump be dinge mi ngono bi na kumise ki yere bo dinge ngono kwa mi yere bo akaba nyine Amerika jamana nyama ufe ukanu ga dese dugo mawla ni che yakai ko maho manibi yere kalamo iti tludo Amerika jamana kuna foni disuka kuma nugu leuna akwa Amerika jamana kele mimbi Iran jamana ka febre kalu lemuka ani segi ninga Iran jamana dine nyama ba Ayatollah Sayyida Ali Khamenei fa ani Iran jamana surasiya nyama ba chama ka farama nana masumanunga ko fo Amerika jamana nyama ukanimisa kukulongelela ko Iran jamana tna sege akoko ino Iran jamana wasablo nyama ne oye Mohamed Bakhir Khalid Bafi akele ka Amerika jamana nyama Donald Trump ga pmamme kwa kete do gadu makele cho blaka do Iran jamana kono Iran wasablo nyama Mohamed Bakhir Khalid Baf akwa Amerika jamana nyama kana siga Iran jamana deunga chefarinyala uka jaragole yala uka jamana boto bulula ko labembe sina Amerika jamana fe ko Iran jamana nyama damba befe kerengere ni nyana Amerika jamana duguma kele cho udnani uku Iran gono ayo seba ko bla bololoka akwa Amerika jamana surasi jalatigi baw no ye genero uye fe minjie ko kele chew minu ndaye mita kele loye uluti se ko dla ko lubina dofara cheni deka ko ngabanyi na Amerika jamana nyamo fe ukana Iran jamana de ngorobo kasabu ke ko Iran jamana labe meningelefe wa Iran jamana ye Amerika jamana laje aka kele beketo aye kele o keleke yani biche ka damine Iraki kele lila kana se Afghanistan kele limo ko Iran jamana yi nyamada ningeleke jugo befe ninge labe ka benai wori fana bi dansi ye bi bamana kuna funi soro na mun sara fara nyonga ka beneni kuma nye kuna funi de sonyo ma su fe kala seuma au ni chi o kanyama dalla au kambe je wati urane alliance joku kono